Mankan bɛ dugukolo ko min na Kulibali o tigiw ka kulu o secrétaire o ye walawalali dɔw kɛ a bɛna se an kama an ka bi kunnafoni kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen jamanadenw yɛrɛ hakilina ye mun ye yuruguyurugu o kɛli la bi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛna o ɲininkali jaabi sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na o bi fara kunnafoniya wɔrɔ kan ko di anw ma sɔni aw bisimila. K'aw fo ka aw limandɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan amu sɔgɔmɛ MCT jabarani a ka se radio émergence ma binɔntɔ ani giletɔ minnu duuru ani an ka bɔlɔ sanfɛla an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw bisimila kunnafoni o bulon kɔnɔ fɛn min ye sayɛlɛma seliw olu ɲɛnamayali hukumu ye yaasa sayɛlɛma seli ni olu bɛ se ka ɲɛnama ni lakana o hukumu kɔnɔ fɛn min ye lakana o minisiri ale ye wele bila jamanaden bɛɛ ma bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ lakana cogo min ani fɛn min ye petari ye o cili ka dankari o la min bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ kɔlɔlɔw la ɲina Abdulkader Ture an ka ale ka walalu lamɛn. 31 décembre ye waati ye min bɛ ɲɛnamaya anw ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ san labanw na o de kama san o san ni san yɛlɛmaw sera bari wulikajɔw bɛ caya a kɔnɔ o kama minisiriso min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakanali kama jamanadenw bɛ se k'a lakana cogo min na an bɛ don min ko bi ni o ɲɛmaa ye Dawuda Al Muhammadin ye olu kumana ka laseli kɛ jamanadenw ye laseli min tɛ laseli kura ye laseli kɔrɔ don bari san o san ni waati sera ni minisiriso bɛ wulikajɔ kɛ walasa ka se ka jamanadenw ladɔnniya baara dɔ kan bari ni 31 décembre kun bɔra nin cogo in na denmisɛnw bɛ a ɲɛnamaya ni i ka dɔ pétarciw ye pétarciw kɔfɛ fɛn min ye kulɛgɛ fɛnmisɛn caman bɛ minnu tɛ se ka taa i ka dɔ tasumalabaaraw kɔ walima mankana kow kɔ o de kama minisiri min ɲɛsinnen don lakanali ma an ka jamana kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ɲinɛ 31 décembre min filɛ ka na nin ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛlen don walasa pétarci kana kɛ Mali fansi fɛ Bamakɔ kɔnɔ pétarci ka se ka dabila cogo min na bari o ko an bɛ da kun minɛ ko bi Mali bɛɛ dangana min ni anw bɛ k'a ɲini ka se ka lakana sabati an ka jamana in kɔnɔ o de kama fɛn min ye pétari cili k'a bɛ se ka na ni i ka dɔ kɔlɔlɔ ye walasa ka se ka anw kisi o ma minisiri y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don maa minnu bɛ ni o ye an lakanabaaw ye olu bɛna wuli ka jɔ kɛ ka fan bɛɛ kɛ u sen nɔ ye ka se k'a ɲini k'a dɔn maa o maa bɛ ni e minɛna k'e bɛ ka pétarini ci walima k'e bɛ ka tasuma kɛ fɛn dɔ la k'o fili sanfɛ walima ka mankana fɛn dɔ kɛ o cogo la san ban waati ninnu na ɲangili berenna ta k'a da e kun wa min ye e ka dɔ musaka nafɔ i ɲɛna i na min fɛnɛ sara o de kama minisiri y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ɲinɛ 30 décembre min filɛ ka na nin ye pétarci ko bɛɛ lajɛlen k'i janto a la maa si kan'a kɛ jɛma kɛ ni a ye wa sariya ye a kɔn ka ban min ye a ka wulikajɔ bɛna kɛ a la walasa a ko ka se ka dansigi cogo min na 31 décembre ɲɛkɔrɔla in na. SIDEP ni ale ye kulu ye min sigilen bɛ Bɛlɛdugu kɔnɔ wa ni a bɛ tali kɛ Bɛlɛdugu komini 36 kan a sekun de ye yaasa yiriwa kuntalajan o na se ka sabati cogo min Bɛlɛdugu ale ni a lamini na min ye Majan Jara ale ka kɔrɔfɔ ye ni o ye kulu in secrétaire général ye a ye a fɔ Abulaye Fama Kulibali ka kuma galama la an ka ɲɛma da o la. Kabi 5 décembre 2009 an bɛ nin kɛlɛ la nɔ k'a daminɛ n'a ye Bɛlɛdugu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye cɛnni ka Bɛlɛdugu bɛɛ tun ye dɔw kasira o ɲɛji la cɛkɔrɔba dɔw kasira o ɲɛji la dɔw bɔra fɔ Kirina ka na dɔw bɔra Segu dɔw bɔra Sikaso ka na kɛnɛ in kan wala n'a tɛ se feere mɔgɔ ma Bɛlɛdugu ka taa sibila an bɛnbakɛw su de bɛ yen donc kuma daminɛ nana an ye a kuma fɔ a donna dɔw kasira ko fɔ nɛgɛ ka tigɛ an ko nɛgɛ a tɛ se nɛgɛ tigɛ an b'a ɲɛnabɔ ni sen a tɛ kɛ ni marifa ci ye an b'a kɛ ni biki ye ko n'a ko ten a ye ɲɛmaa ɲini a yɛrɛ la k'a baara kɛ n'a ma se a kana ɲɛfɔ an ye an y'a kɛ ten donc an ye taa de dira k'o bila an ɲɛfɛ ka baara in kɛ fo ka na se 2018 ma ni an ye fɛn sɔrɔ a la décret bɔra n y'a décret bi komi sariya de façon ministre bɛ conseil des ministres kɛ ka jɛ ka dossier ni étudier ka décret ta la président b'a signé o de kɛra 2018 o taara 2018 k'a kɛ patrimoine culturel national ye patrimoine culturel national 37 de bɛ Mali la anw ta ye mɛn o la donc u k'a dɔn k'a fɔ de ko nafama yɔrɔ don
mali ma ɲina ko dɛ an yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu jugu de ye ka an bila kɔfɛ sinon mali ma ɲina ko parce que mɔgɔ i bɛnbaw ka kɛlɛ olu ka wale kɛlɛ k'a bonya e yɛrɛ min ye a mɔgɔ e yɛrɛ min ye olu bɔnna ye ka kan ka bonya ka tɛmɛ min y'a classé kan parce que anw bɛnba directeur yɛrɛ de don ni minnu ye kɛlɛ kɛ n'olu tora u su donna ye tubabuw sara dɛ u kaburu bɛ yen mais anw b'a kɛ an bɛnbaw ta de nɔfɛ bɛlɛdugu bɛɛ kɔyarala ka kɛ yɔrɔ ye min bɛ kɛ sababu ye ka bɛlɛdugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛlɛdugu fédéré parce que a bɛɛ de ka mɔgɔ de dalen bɛ yɔrɔ in na voilà donc an ka kɛlɛ kɛra o sababu la o ɲana ni faso y'o dɔn an ɲɛ 2018 o de tɛmɛnen kɔ an ko an kana da seko ni dɔnko ani danbe dɔrɔn lafasali ma an ka développement don a la n'an y'a kɛ SIDEP ye voilà o de création o kɔnɔna na an ye programme quinquennal ta ka programme prioritaire san fila k'olu bɛɛ ta o kɔnɔ anw bɛ baara min kɛ sisan SIDEP yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ fɛ ka min kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ bɛlɛdugu yiriwa sira ye sɛnɛ baganmara ani yiriw tɔnɔ agro silvo pastoral donc i mana sɛnɛ kɛ i bɛ bagan mara i bɛ ka yiri minnu ye i bɛ se ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ o la k'a sɔrɔ nin a ma kɛ ni tigɛli ye ani jiw yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ k'u lafasa u bɛ se ka kɛ k'an nafa cogo min na o projet de b'an bolo an b'a fɛ k'o de ka se kɛ bɛlɛdugu walasa an bɛ se bɔlɔrɔ. Ame do bakuruba kono yana fanye afo yana cogo min na manka min bɛ kurale ni a bɛ tali kɛ dugukolo ko dɔ nɔfɛ dugukolo min ni a bɛ taa i jɔ tari 45 o bonyanko la fɛn min ye kiri tigɛbaaw ye ko u kɔni ye kiri tigɛ a tigɛcogo la sabula dugukolo tigilamɔgɔ bɛ i ka dugukolo sɔrɔ ni o ye Amodiko Kulibali ale ka kuma ye ni o ye kulu in secrétaire ye a ye a fɔ Abdul Kader Ture ka kuma kalama la an ka ɲɛma dɔ la an bɛɛ kelen-kelen de ye yɔrɔ san dugutigi bolo 2003-2004 maintenant k'an ka so jɔ a kɔnɔ an n'an ka denbayaw b'an ka so kɔnɔ université jɔra min kɛ université dafɛla bɛɛ kɛra so ɲuman ye o so ɲumanw kɔfɛ an ka yɔrɔ bɛ université ni Bamakɔ cɛ bon waritigiw ɲɛ bɔra an ka yɔrɔ fɛ ka na k'u b'an ka yɔrɔ namara i n'i ka denbaya b'i ka so kɔnɔ dɔ bɛ na ni papier wula fɛ ko yɔrɔ dira ale ma ou bien sɔgɔma dɔ bɛ soli ka na ko ale ye géométrie ko yɔrɔ dira ale ma ko i k'i ka minɛnw cɛ ka bɔ yen an kamana ganna anw bɛ yan depuis 2003 mɔgɔ mana ko ale ta don bi de mɔgɔ bina ko olu ta ye yɔrɔ ye ko ka an k'an ka minɛnw cɛ ka bɔ yen an kamana ganna an sera Mali justice la dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ parce que dɔw minɛna ka datugu yɛrɛ o de kosɔn an farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen tɛ se ko la ni kelen ko i bɛ nin ɲɛnabɔ i tɛ se o la an farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ taa tɔnden bɛ taa mɔgɔ 1260 an farala ɲɔgɔn kan ka association sigi ka récépissé ɲini an ye récépissé sɔrɔ ka mɔgɔ dɔ choisi o kɛra ɲɛmɔgɔ ye ka wuli ka se tribunal administratif la ne k'a dɔn o don ko ja tribunal yɛrɛ bɛ taa kɛnɛ kan n y'a dɔn o don an ye voyage judiciaire ɲini juge yɛrɛ bɔra bureau kɔnɔ climatiseur kɔrɔ ka taa kɛnɛ kan ka taa ɲini k'a dɔn mun de ye tiɲɛ ye u y'a ye ko anw sigira ye anw mɛnna anw de ta ye yɔrɔ ye ninnu nana kɔsɛ na de u b'a fɛ ka na yɔrɔ bɔsi an na juge y'u ka baara kɛ u ma mɔgɔ lajɛ u ma fantan ɲɛda lajɛ u ma faama ɲɛda lajɛ u ma waritigi ɲɛda lajɛ u y'a yira k'a fɔ ko anw minnu sigira ye fɔlɔ ko anw de ta ye tiɲɛ ko papier fɛn o fɛn dilara kɔsɛ na k'o bɛɛ lajɛlen annulé la ko yɔrɔ dira an association mɔgɔw ma tiɲɛ na an bɛ ala fo ka justice fo vraiment u ka tilennenya kosɔn ani u ka baara ɲuman kosɔn u sigidenw u ye serment min kɛ k'u bɛ baara kɛ Mali ye rien que le Mali tiɲɛ na an b'a ye u bɛ k'a waleya ani an jigi b'a kan ni justice n'an taara nin cogo la Mali kura bi jɔ wa jɔ cogo bi ɲɛ ni kunnafoni ninnu kɔfɛ an ka wuli ni ka denguli kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruyaw la a y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la Kayi mara la a ka ca sifinaka 50 bɔɲɔgɔnko ye min bɛ tali kɛ tungaranke kɔrɔ ani jamaka forobadanayatɔ ma ɲɛmaw kan olu le kɔni ye taama kɛ min kɛra arabado novamburu kalo tile ganle san 2021 taama in kun de ye ka maaw kunnafoniya ani ka maaw lasɔ binkali wale min bɛ ta ka musolakaw sɛgɛrɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na nin baara in kun de ye yaasa maaw na se ka u jogow falen sigidaw la baara in labɛnna sifinakaw ka jɛkulu min bɛ Kayi ale ni ONG Wildaf maaw ka bolodi ɲɔgɔnma sababu ni an bɔra ye an bɛ taa kulukorokaw fɛ
sefa wari miliyɔn kɛmɛ bɔɲɔnko o de kɔni ye baraji dɔ jɔli sɔngɔ ye min bɛ ka jɔ cɛntigi la kulukoro mara la a biriki fɔlɔ dali baaraw o kɛra ka sanga ni alamisadenw desanburu kalo tile 2 sanba 2020 o na se ka yiriwa cogo min na kulukoro o mara la min na kɛ sababu ye ni ka baloko dɛsɛ ka o kɛlɛli ka o nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ wa baraji in dilani a musaka bɔra projet d'appui à la régionalisation et l'initiative pour l'irrigation au Sahel de kun kunnafoni kuncɛla an bɛ taa bajakarakaw fɛ jahadi walew bina lɔgɔjɔ mobili dɔ kan min kun bɛ ka i kun bɔ sɔngo ni ka taa bajakara nɔgɔ la min kɛra juma tɛmɛnen novamburu kalo tile 3 sanba 2021 seereyaw ye a yira k'a fɔ ko nin makofɔlɔ ninnu kɔni mobili bolila ka o fa fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka mobili datugu ka tasuma bila a la min kɔni kɛra sababu ye ni maa 30 ani kɔ olu kɔni nin tora maa 20 bɔɲɔnko olu jogunna wa maa caman de fana tununa o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la. O b'an bɔ ni ka denguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaruyaw la min bɛna walawala aw ye Fadi Talifi Mayiga fɛ. Ayo bisimila jamana kɔkana kunnafoniyaw la an b'a daminɛ ni Libi ye olu ka jamanakuntigi kɔrɔ ni ale Muhammad Kadafi ye a yirala k'a fɔ ko ale denkɛ ko bɛ se k'i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ n'o kan ka kɛ Libi jamana kɔnɔna na desanburu kalo tile 24 san 2021 natɔ in na hali n'o y'a sɔrɔ u ka kulu min sigilen don kalafiliko koɲɛw ɲɛnabɔli kama olu kun ma sɔn a ka kɛ cɛbɔ ye sabula ko a nɔ minɛlen don ko camanba de la jamana sariya fɛ. N'an bɔra yen nɔ an b'an kun da RDC jamana kan a yirala k'a fɔ ko olu ka cakɛda min bɛ yen n'a tɔgɔ ko conseil d'administration de la GCAMIN ni olu ka baara bɛnnen don dugu jukɔrɔ nafoloko koɲɛw ɲɛnabɔli kama ko Félix Tshisekedi ale bɛna bila Albert Yuma nɔ la o ɲɛmɔgɔya la sabula ko kabini novamburu kalo tile 19 wagati nin cɛ ko fɔlen sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a ka baara kɛta kan. Hali bi an bɛ to RDC jamana kɔnɔna na k'a ka ca ni kalo kelen Denis Kadima ale bilalen don kulu ɲɛma kulu min ka baara ɲɛsinnen don kalafiliko koɲɛw ɲɛnabɔli kama n'an k'a ma ko commission électorale nationale indépendante wa kabini o wagati ko baaraw tala ka kɛ a ɲɛma sabula ko kulu maaw ma dafa ko jamanakuntigi kɔrɔ Joseph Kabila ale de kan ka maa 3 sugandi yaasa kulu in bɛ se ka dafa nka k'a bannen don o ma. An b'a kun cɛ ni Komɔri jamana ye olu ka jamanakuntigi kɔrɔ dakan ne ale Ahmed Saïd Jafari ye ko ale sigina jamana kɔnɔna na ka kɛ ni alamisado desanburu kalo tile fɔ san 3 kelen kɔ jamana kɔ kan u kun bɛna nɔ minɛ fanga dafiri de hukumu kɔnɔna na min kɛra utu kalo la san 2018 wagati nka a kɔni sera ka boli ka bɔ jamana kɔnɔna na ɲinan sayin kɔni min ye Ahmed Saïd Jafari ye ale ye grâce présidentielle sɔrɔ min na yafa kɛra ma a ka kɛwalew la. An bɛ se ka don bakuruba kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na yuruguyurugu ale kɔni ye waleya ye min kɔni bɛ ka an ka jamana sɔrɔ ka o bila bisi basa la a bɛ san caman bɔ k'a sɔrɔ cakɛda caman sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waleya in o kɛlɛli hukumu kama yuruguyurugu jamanadenw yɛrɛ hakilina ye mun ye hakilila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni ɲininkali in jaabira ka sabu kɛ Yusufu Kulubali ale ka wulikajɔ dɔ ye an ka ɲɛma la ka jamana fɛn minnu t'i ta ye donc mais mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka sula comme an b'a fɔ ko sulafɛn ka sulafɛn di mɔgɔ pour que ka ko dɔ nɔgɔya i ma ani i ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ donc ça veut dire que ka fɛn di mɔgɔ ma mun man ka d'a ma a ka baara kɔnɔna na o de yuruguyurugu donc parce que n'a dira a tigi ma a bɛna waleya kɛ waleya mun tɛ ni sariya ma mun fɔ donc a bɛna don da fɛ donc o kɛ donc a bɛ kɛ sariya contrôle la donc o de yuruguyurugu ye ka fɛn sɔrɔ mun t'i ta ye sariya kɔ kan bon yuruguyurugu kɛlɛli kɔni a ma nɔgɔ don o don baara de don don o don baara donc fo ka jamana kɔnɔdenw ka jamanadenw sensibiliser fɔlɔ mɔgɔw ka se ka yɛrɛ tanga suɲɛni ma parce que adamaden n'i y'a dɔn ka bɔ ko suɲɛni man ɲi i bɛ maloya ka maloya ka suɲɛni kɛ parce que an ka jamana kɔnɔ waati la mɔgɔ min maloya ka suɲɛni de kɛ parce que n'i ko yuruguyurugu kɛ surtout n'a donn'i la hali furu ka gɛlɛn i ka sɔrɔ bon maintenant ni mɔgɔ y'o dɔn kunkolo la donc o b'a dabila donc a su mɔgɔ min fana bila n'o ka yuruguyurugu kɛlɛ ni yuruguyurugu fana ser'o ma dɔrɔn donc a bɛ gɛlɛya ça veut dire service minnu bɛ yen fo k'olu renforcer k'o bila condition na donc olu kana wa se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka ɲɛ ensuite n'i y'a fɔ dɔrɔn baarakɛlaw min bɛ parce que yuruguyurugu de ye baarakɛlaw de ta ye mɔgɔ bɛ baara kɛ ka wari ta ka taa di fan dɔ fɛ e yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ a la ka kɛ baara la san 10 san 20 san 30 i ye baarakɛla fantan ye i tɛ se ka foyi ɲɛ yɛrɛ i tɛ se ka foyi ɲɛ donc fo jamana k'a lajɛ ka baarakɛla bɛɛ bila condition kelen na k'a da ko jamana kɔnɔden bɛɛ mɔgɔ min baara kɛ service warisɔrɔ service la mun bɛ baara kɛ ekɔliso la mun bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la o fo bɛɛ ka sɔrɔ k'i bɔ tant que mɔgɔ ka sɔrɔ t'u bɔ ne kɔni b'a dɔn yuruguyurugu kɛlɛli a bɛ gɛlɛya donc ni jamana yɛrɛ y'a dɔn sɔrɔ bɛ yen
au lieu que mɔgɔw ka to ka a réclamer u ka mɔgɔ bila augmenter quoi. Donc ni sara augmentera ka mɔgɔ bila a su ka pression kɛ ni sara kɔni augmentera donc comme y'a fɔ a kɛlɛli ka gɛlɛn mais ni sara augmentera donc instrument minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ donc k'olu bila ka kɛlɛ kɛ surtout a dernier mot ye n b'o fɔ o justice de yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ka cɛ maa kelen ka maa ba kelen maa ba tan nin yɔrɔ dun ni maa min bilala ko min na k'a fɔ ko e yɛrɛ k'a kɛ ko e kelen ta ye an kan k'o de dabila jamana in kɔnɔ pour que an ka se ka lafiya parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko yuruguyurugu y'a mɛn mɔgɔ kelen tɛ o e min b'a di a n'a bɛ di e min ma ani e min bilalen bɛ jamana ka nafolo kun na k'a miiri k'a fɔ ko e kelen ta don y'a mɛn k'o dun e n'i ka kɛrɛfɛmɔgɔw n'i ka nɔfɛmɔgɔw cɛ o yuruguyurugu ye n ka cɛ n'an ma fɛɛrɛ ɲini o la n ka cɛ a tɛ se ka bɛn dɛ donc ne yɛrɛ kɔni hakilina ye min ye an ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan o bɛ kɛ kɛlɛ min na n ka cɛ an k'o fara ko o jukɔrɔma tintin pour que kɛlɛ in ka se ka taa ɲɛ pour que yuruguyurugu ka se ka dabila jamana in kɔnɔ. Yurugu ye fɛn don ni a bɛ yɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ ko ɲɛtaa ka dɔgɔ a yɔrɔ la. Yurugu ye fɛn ye an bɛ a kɛ an b'a kɛ an ka nafa surunman kama ka kow teliya walasa an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na mais nafa minnu don i b'a sɔrɔ a bɛ e maa kelen nafa nka i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka maa caman mago sa e nɔ na donc walasa o bɛ se ka falen cogo min na a kana kɛ kuma ye ten mais a ka don an bɛɛ hakili la ka don an bɛɛ dusukun na donc yɛlɛma min kuma bɛ fɔla don o don an ka gouvernement fɛ yɛlɛma in yuruguyurugu kɛlɛli ka taa kɔnɔ bala kosɛbɛ parce que ni yuruguyurugu kɛlɛli kuma fɔra a man ka fɔ ko ne ko n ko ka yuruguyurugu kɛlɛ ne dɔrɔn ko tɛ nka bɛɛ ko don ni n ko bɛɛ fɛnɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ anw mara ni an ko k'a kɛlɛ ko anw ne dɔrɔn tɛna se parce que ni fanga tɛ e bolo e t'a a ju la donc a kɛlɛli bɛ kɛ baara e bolo minnu bɛ sanfɛ n'u y'a daminɛ n'olu la a ka ca ala fɛ n'olu ye u sen da kan kosɛbɛ ka misaliya yira u yɛrɛ la fɔlɔ ka ca ala fɛ yuruguyurugu a kɛlɛli caman bɛ se ka bɔ a la. Ka kunnafoni kuncɛ bi an bɛ kuma yuguyugu o feerelaw kan an bɛ don min na ko sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛnɛ waati fɛn min ye yuguyugu feere o kɔni ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ bi an ka duguba kɔnɔnaw na yuguyugu fɛn min ye ale kɔni sɔngɔ a da ka nɔgɔ wa nɛnɛ kunbɛla ɲuman don denmisɛnnin bɛ i ta sɔrɔ a la i n'a fɔ makɔrɔba bɛ i ta sɔrɔ a la cogo min o hokumu kɔnɔ Umu Jakite ale wulila ni ka se yuguyugu feereyɔrɔ dɔw la min bɔra la o de filɛ nin wagati yɛlɛma de b'a to mɔgɔ b'u ka fini doncogo fa walasa ka nɛnɛ kunbɛn nɛnɛ min bɛ ka don dɔɔni dɔɔni o de kama yuguyugu sanbaw bɛ ka caya wagati in na maa minnu ye yuguyugu feerelaw ye olu b'a la k'u bɛ ka gɛlɛyaba sɔrɔ nin baara in na an bɛ feere daminɛ sɔgɔmada fɛ sigɛ sɔrɔ n'i b'a la i denw tɛ fɛrɛya i bolo tɛ bɔ warimisɛnnin na o y'a nafa dɔ ye an ka fini 300 b'a la 200 b'a la an bɛ daron fɛnɛ 500 600 fɛnɛ bɛ birifiniw fɛnɛ bɛ kumakan laban b'an bolo jamana ɲɛmɔgɔw ka hinɛ na u ka dɔ bɔ minɛnw piri la n tɛ minɛn ka gɛlɛn sisan dɛ an bɛ ɔrɔbu bali ta 20,000 kɔ 30,000 yɛrɛ tuma la an b'a feere a wari yɛrɛ ti bɔ komi warimisɛnnin k'i to a la i bolo ti degun sɛgɛn de ye ne bila a la ne bɛ taa ta dɔ de bolo k'a feere ka taa wari dɔ mɔbili dɔ di ne ma ne b'a kɛ k'an ka denbaya balo ne bɛ se ka semaine 2 kɛ ne b'a feere ne tɛ wari sɔrɔ n'an y'a feere don min na n'i ye wari sɔrɔ 300 200 400 ni ne taara d'a tigi ma a bɛ dɔ ta ka dɔ di ma ne bɛ taa don dumuni na k'a di denmisɛnninw ma ne kɔni ma nafa y'a la fɔlɔ dɛ fɔ ni nafa yera kɔfɛ bon yuguyugu feere bon kun caman ye ne bila la quoi parce que denmisɛnnintigi n'i b'a ale feere i ka denmisɛnninw bɛ dɔw don bon i bɛ se ka i ka dépense misɛnnin dɔw fana ni sɔrɔ a la bon an ka baara in kɔnɔna na an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛ se ka taa i bɛ se ka taga minɛn dɔw ta sisan 30,000 ou bien 25,000 bon olu minɛnw kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ olu kɔnɔna si man ɲi taa sɔrɔ tiɲɛniw b'a la i b'a fɔ farafaranlenw i n'a fɔ tasima ninnu bon i bɛ taa sɔrɔ a dɔw yɛrɛ sen ka bon ou bien dɔw bolo ka bon bon ninnu bɛɛ b'a kɔnɔna bon ni marché o ye ni sugu ka di donc wari bɛ mɔgɔw kun wagati min na i bɛ se ka marché sɔrɔ a la bon n'i ka minɛn fana ni ɲɛna i n'a fɔ ni finiw ɲɛna a finiw ka ɲi i bɛ marché dɔɔni sɔrɔ a la bon ni finiw man ɲi n'u ɲɛ man ɲi bon i tɛ se ka marché sɔrɔ a la ka sabu kɛ parce que nɛnɛ bɛ ka bɔ sisan denmisɛnninw bɛ taa école la n'i ma fini giriman dɔ ɲini ka u masigi a tɛ ɲa fiɲɛ ci dabɔlen de don an bɛna yuguyugu ɲini k'an bɛ taa don denmisɛnninw na sisan yuguyugu yɛrɛ fana ka gɛlɛn i mana na
ite alta de be musa e man nani wari mi ke be yugugu sa ite bere soro fen bere gɛlɛyalen no sisan yuguyugu feere baara do farafina jamana kɔnɔ baara min nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fɛ yen Mali la sɔrɔ gɛlɛya bɛ a feerebagaw kan yuguyugu feere kɔni ye baara ye baara min n'a nafa ka bon kosɛbɛ ani a sanbagaw fɛ ni kunnafoni dun sera ka fara ɲɔgɔn kan di aw ma ka sanga ni bi kari desanburu kalo tile 5 san 2021 ani ce a ka kulomajɔ la ala ka su hɛrɛ d'an ma